balima anyokuma très urgent balima ala sago aw sago awa chauffeur farla ɲɔgɔn kan ko yani avril tile 5 cɛ ko ni sira mala bɛɛ chauffeur ko ko tɛ mobili bolibile yani Kayisara kan ne malien u bɔra u ye déclaration min kɛ mena déclaration in kala information filanan mun bɛ yen nɔ u bɛ ka taga mɔgɔ dɔw yira Mali télévision so la manipulation dɔw bɔ k'o yira Mali télévision so la ko mɔgɔ dɔw bɔra dɛ ko Bina Jara ka mɔgɔ dɔw minɛna dɛ ko olu ko dɔwɛrɛ tɛ dɛ u y'u dogo ka négociation min kɛ dɛ ka mɔgɔ jugu ninnu bila ka bɔ kaso la dɛ maliyɛnw kɛlen k'i daji tu kan ko ja ko Asimi Goita bɛ ka Bina ka mɔgɔw bila dɛ u bolila ka taa Mali télévision so la ka sɔrɔ sa u taara Mali télévision so la ka taga mɔgɔ dɔw ja bɔ dɛ k'olu ko ayi ko o mɔgɔ dɔw minɛlen b'u bolo manipulation de don dɛ an y'a ka jɛ faamuya koyi chauffeur bɔra an ka chauffeur ka kumakan lamɛn fɔlɔ a y'a lamɛn a y'a lamɛn dɛ jusqu'à la nouvelle ordre. Abaya mede abela jele kuma mesan ne mabo segu tungara da de nte segu tungara kuma kan wala bela jele kuma kan mesan nte segu tungara kuma kan wala bela jele kuma kan mesan no donc ambe do de do san no ala ka hera kan ga jamana yi ambe do kan ga jamana ala ka hera kai bela jele ya yi mumbe ga ke san no bon anga ministre de transport Asimi Goita
tɛnɛmuso de malien bɛɛ lajɛlen b'a dɔn madame Dembélé Madina Sissoko ale de an ka ministre des transports yi o ma dogo mɔgɔ si la donc ka Assimi Goïta tɛnɛmuso to Mali ministre des transports ya la malien tɛna sira sɔrɔ ne y'a fɔ malien den bɛɛ lajɛlen ɲɛna chauffeur bɔra o kuma na bɛɛ lajɛlen y'u kumakan mɛn san nɔ donc ne bɛ mun kɛ ni fɔ wallahi tant que Madina be mena Kaysra bo Kayro la sanna Kaysra rebe niveau jumɛn na ayere ka Kaysra lajɛ n'a ka sɔrɔ ni Isra ye mɔgɔ bɛ se ka boli sira min kan ayere bɛ kala lajɛ ne Kaysra ye anya be Kaysra la dɛ milliard tan ani wɔɔrɔ wantaro tan shegin o de dira Assimi Goïta tanti ma numa wole ko madame Dembélé Madina Sissoko milliard tan wɔɔrɔ de dira ma kaka terrain sira bɔ yani Kaycɛ la wallahi billahi a wari bɛ dun awa ma ɲininka fana amata kasola 16 milliards entre 18 milliards o de dun a filɛ ni madame Dembélé Madina Sissoko a ye galon tigɛ tuguni ko bɛna tramway kɛ Bamakɔ fana kɔnɔ tuguni an k'o vidéo fara lajɛ. La même société, nous envisageons la réalisation de 2 lignes de tramway à l'intérieur du district de Bamako, c'est-à-dire une première ligne qui va quitter de Mourabou jusqu'à Kanadjigila, ensuite une deuxième ligne qui va quitter Salangoroba jusqu'à Kati. Donc avec ces 2 premières lignes, je crois que la mobilité à l'intérieur de Bamako va être améliorée. Est-ce qu'au Kara Omake, depuis 2023, phobie, galon avec galon teke dorant là, il a été là. Quand faut y en nous ne sommes Mali réglé. Wallahi billahi. Aïe, chauffeur be sega mena tugumna. Chauffeur ou ti walu nyuman don quoi. Be kay chauffeur boro kuma na bela jele amere. Ama senega commentaire wala kaka. Donc ni gele au début. Ou te foi la ka Mali na flota ka do sunguru bawla. Ka do sunguru la ku sunguru termuso ta ka Mali ta ka o gérer noyi. O jamana be se ka tanya faire. Solution me dro ka simi genga boyini. Tanga be a se ka régler. Ate se wa sera dana o. Ante chauffeur ya sini aba me ko mo gore fara bora tukuna aya sikidora kala je doro e ba ma fa ube kata galon baro tege kata ko lu tero do la bo ayre kada je nte fa ka a video re kala ube kata ne ba Mali télévision solo anya be ni imagine ko tero do ko lu nimisara ko olu minele mbolu bolo ko lu nimisara lu nimisara ayta Kaysra libéré ayta bina jaran ngenga bo kay ube ni sini man bor la de ube kata mo go do re da tele la de kolu ye bina jaraka mogo ye ouais parce que ya bana tele flyna malien bet kerula u ye wara ba de taka di bina jaraka mogo ma wala sa ka to siter nu ngateme malien boro min kalama de u fla ka tani siniman de bossa ka tani mogo ngulu ira kolu ku ye marfa de ta Mali contre la kolu yo mine ayu mine pi quoi ayu mine abana kele bana nga fura aka sura su bubulu ay sera ka sura su libéré amase ko libéré awde Assimi Goïta million keme yiriga chamari taka di jatika wale mogo ma wala sa Mali sitarani meteme o kuma mbe ka fot le flyna de utara ni sinimani mbode ke sanno katani mogo ngulu bo Mali tele la o ka vidéo nu be ko partager trop ça passe pas ou parce que fora kuye tero mogo keme flani ko bla o be ga ira ama foka be bla ra kuye amba do be toujours ay mogo keme fla bla o tieni muna ma boko démentir ateka démentir ou parce que tieni du donc à faire na ubeni siniman bo dorond la nous ye Mali ke théâtre ubolo ko faso joye théâtre body ko ngalo nteke quoi ko be fle Mali nde kundo Mali mu ka fo Mali ngena ayo daga lafia nous te se wallahi akambe